Kaira Allah kira yawan kaira dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan kaira dare dare Alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanuka barkada ka salici dawla son herema ka noy ala kira bay kisini nema baka ana somogo bela jele ani mawo ma de yutu nyonya fokata jodon se ala kanina aw bey o jamakulu sanumay fe bi wajulu keneka ni anye Côte d'Ivoire kren yala koroko marakon nana dugula dugumi ni abe fama ko benke ka ben février kaluma samba fla ani muga ani woro ka kayni ladala ankaramogo ni ankaramogo den a Seydi Cherif Ahmad Tidiane Haidara Jamiyatul Ansar Din abulu faraba min be no ube wele blama akaseka munu uka maraw konnana ala sonama dugu chaman kera bi ala sonama ambe benke kaw ni kera kunisondia ko baye ubulo sabula jama bora fam bela jelen fe ni kana benini wajulu banye akene kan karamogo kelen ko ka kenen la soro bara kun folo be damne ni bismillah ni folika munu ye nen aw anga jeka nyamada o fe andol mel yoro mina an faw togora an be ma togora kere nyama jamana tigi ka kenelo namborei imamu ka kenelo na ere borei dugutigu ka kenelo ni bela jeni taraka karfa mogo kelema wakati koro koson alhamdulillah anga jamana tigi alwan be an kerefeya kwa kulubali Allahu akbar kwa kulubali aka fara jamana tigira nanga jamana tigita o bato bebo kadaka wakati tei wallahi ka fo angara mogo ye kwa bismillah Allahu akbar abora kaso anana kaso akana jele abaka dugulera abaka sole kono jamana tigi ko nan lora anyo bunya fo ambal mangay angara mogoye angan bagay me na baga bela den fo ni al-islamaya fuliye no ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam o ko fe me ankara mo fo Cherif ka danse kwa tare ana tagamaden jamakulu bela jeni o nana herala ala ko koshi ko herala abina min fo anyene bisunna ala ka metro dama ala ka sabajan duskunna anga taka baraka nay ame anfana nyajero fo ase Cherif Ousmane Madan Haidara yan fo Bamako ale min kɛra sababu ɲuman ye kan bɔ firijugu la an b'a fɔ don bɛɛ Sidian Baraman kɛnɛya lafiya ala k'a di an n'a denbaya bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔ fo n'o ye Cherif Ousmane Madan Haidara ye ale min kɛra sababu ɲuman ye k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn na siya ko tara dɔw bɛ yen n'a tɛ ɲɔgɔn lɔ fiyewu ɲansara tɛ n'a tɛ ɲɔgɔn lɔ dunna bɛɛ mais an sariya kosɔn bɛnkɛ a bɛ lɔ ka baro kɛ fo dɔ bɛna fɔ ko a tɛ bɔ tere la ko a bɛ tere la n bɛ to ka dugawu kelen kɛ kosɛbɛ o ye min ye karamɔgɔ yɛrɛ bɛ min fɛ dunɛ ani lahara ala k'a d'a ma o kɔfɛ a y'a denbaya bɛ min fɛ dunɛ ani lahara ala k'a d'o ma o k'an dilan k'an jogo ɲɛ cogo min na sadi fɛn fitinin bɛ an bɛ fɛ k'o di o ka taa di an mɔ cɛ ma bon an yɛrɛ karamɔgɔba fana bɛ yan an bɛ fɛ ka o di a ma ale ma kuma b'an kɔnɔ ka ca mais kuran ko ani waati taara ko ka mɔgɔ dilan ka jogo ɲɛ ni a kupu kun lara a kun kan ka di
Edra lima. Donc o kupu filɛ u kan ka di Edra ma o médaille filɛ comme taa n'a ye sanfɛ bɔ kuma an bɛ yan ka an dilan ka an jo ɲɛ min nana an tɔ sabati ça dit fo lahara kun kuma man ɲi n'i ye si jɔni sɔrɔ i bɛ siran kuma ɲi sinon fo lahara bɔ cogo tɛ yen tugun sɔli ale a médaille fana filɛ an bɛ taa n'a ye sanfɛ donc taki an b'a di yo ma kungo fɔ taa bi ne a tilana ka kɛ sigiyɔrɔma 3 ye Poro 1 2 3 o du kalamɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka bɔ ka an kalamɔgɔ fo ka waliɲuman dɔn ka barakada baw kumakɛlaw b'a fɔ ne sira kɔman kɛtɔ ye ka salamu bila jisidana ye i birifani ko tɛ ni barala la ka kɔkangolo filɛ i b'a dɔn birifani ko tɛ layidu dafa ani hɔrɔnya ni yɛrɛ dɔn o de b'a bila a la an b'an kalamɔgɔ fo ka kuma surunya ka waliɲuman dɔn a ka kanu na ka ɲɛsin anw ma a n'a ka layidu tigiya la ka ɲɛsin korogo ma mana min na ni a yi wurila k'a sɔrɔ an bɛ ka baara kɛ ni a kɔrɔkɛ ye n'o ye an fa ye ani an kalamɔgɔ n'o ye Muhamadu Madani Hayidara ale danyara ala ka latigɛ kɔnɔna k'a sɔrɔ layidu b'a ni korogo cɛ a ko ale kɔrɔkɛ ka layidu to yen u tɛna bin inshallah taala a bɛna layidu dafa o hukumu kɔnɔna an y'a ɲini a fɛ san o san a ye na ka na an dɛmɛ an ka baara la baara min n'olu yɛrɛ y'o kalifa an ma a ko a y'a mɛn layidu tɛ nka hakilila ko de don a b'a bila a ka programme na n'a ma gɛlɛya inshallah taala san o san ni wele sera a ma a bɛna an dɛmɛ baara nin na an b'a fɔ o layidu dafali la ka ban ka ɲangadu fo a juru la an bɛ ɲangadu fo anw ka programme n'a wurila tuma o tuma ɲagadu hakili b'a la i n'a fɔ an kalamɔgɔ yɛrɛ hakili b'a la ɲɛmin ma ani ɲagadu ka baro la i b'a sɔrɔ kuma dɔ a b'a fɔ ko kalamɔgɔ yɛrɛ k'aw ka tourner ko kuma fɔ donc o ye a b'a ka layidu kan a b'a ka kumakan kan an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn ka sababu ɲuman ye n'o de ye Sayidi Sherif Usmanu Madani Hayidara sini kɛnɛ ala ka sabata n'a ye ala kana wasa diɲɛ ni lahara an bɛ an karamɔgɔ fɔ n'o de ye Sayidi Sherif Ahmed Tijani Hayidara a ka wuli ka jɔ la ka ɲɛsin an ma sinon tɔ t'a la koyi a taara Guinée Équatoriale ka taa lɔgɔkun 2 kɛ yen nɔ a sera ka na Bamakɔ 2 jours après a filɛ anw fɛ yan nɔ donc a sɛgɛnnen don mais an b'a fɔ k'a barikada a ka nin wulikajɔ in na a b'a kɛ ala min kama a sara bɛ ala bolo a n'a ka délégation bɛɛ yira o Bamakɔ nin kɛnɛ kan yan nɔ an bɛ jamanatigi fo ka dugutigi fo ka limamba fo k'an ka dugu faamaw fo jamana ɲɛmɔgɔ ni polisi ɲɛmɔgɔ mɔgɔ mɔgɔ sera kɛnɛ kan yan nɔ a tiɲɛna muso an bɛ bɛɛ fo ka fédération saba bɛɛ lajɛlen fo ɲɛmɔgɔ an'u ka bureau mɔgɔw bɛɛ lajɛlen an ye nin tournée daminɛ hɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ ala ka laban hɛrɛ la ka ɲɔgɔnna caman bila an si kɔnɔ donc avant de clore mes propos je voudrais remercier le commandant de brigade de gendarmerie de Mbengue qui nous a honoré de sa présence malgré l'heure tardive et il nous a été dit aussi que les gendarmes sont là pour nous sécuriser ainsi que les agents de la police et il a mis aussi à notre disposition des éléments de la gendarmerie pour sécuriser toute la journée. Que Allah l'assiste et que Allah assiste la Côte d'Ivoire. Et sur ce, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ ni an karamɔgɔden a Seyidi Sherif Ahmed Tijani Hayidara a bɛ sɔrɔ ka kuma ta a ye dakuruɲɛ 2 min lase a kɛnɛ kɔnɔ ne ni aw an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Salamullahi alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimati. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kala tanani ka bɔ shaytana iblis Allah ino tɔɔrɔ ma ka n ka kalan in daminɛ ni o setigi ala tɔgɔ barikama ye ka kisi ani nɛɛma ni barika o ɲin'a bolo a k'o kɛ kira la fusamanti n'o ye Muhammad al-Mustafa ani kira sɔrɔ sanu ani kira jɛɲɔgɔn ɲumanw
ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u ka ni baara ɲuman kɛ fo ka se diɲɛ wuli ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka ne ni aw ye o la o ye ka bɛɛ fo ni kɛnɛ in kan ni silamɛya ye ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan ala k'an na haramu la ala k'an sago d'a ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa ala kana malo ala kana labla ala kana dɛsɛ ala kana san yɛrɛ kɔrɔ ala kana sire danfɛn na ala ko k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔda muhammadin alhamdulillah bi an bi an badenw fɛ yan Côte d'Ivoire kɔrɔkɔna mara bɛnkɛ du kɔnɔ alhamdulillah ni jam'iyyatu ansaru din al-islam n'u ka laɲini ye ani ka ɲɔn ka ɲini sajidi sharif Usman Madan Haidara fɛ a ka den dɔ di kana bɔ balimaw la kanuɲɔgɔnw na ani tɔndenw na ani silamɛ bɛɛ la ani an mɔgɔ ɲɔgɔn bɛɛ an bɛ o taasira in de kan ala sɔnna k'a latigɛ ɲina san 2026 an ɲɔgɔn ka da ɲɔgɔn kan fo kura alhamdulillah bi le 9 février 2026 an b'o de la k'an ka dugu ɲɛmɔgɔw fo k'an ka jamanatigi fo k'an ka dugutigi fo k'an ka autoritéw fo n'o ye an ka maire ani députéw ani ka fara mara in a autorité bɛɛ kan tenitigiw bɛɛ an b'u fo ni kɛnɛ in kan ka sɔrɔ Côte d'Ivoire yan olu y'a ka fɔlɔ président de la république Alassane Dramane Ouattara a n'a ka gouvernement bɛɛ an b'u fo ka d'an ka foli laban an karamɔgɔw an ka imamuw an b'u fo nin kɛnɛ in kan yan alhamdulillah bi an ɲuman donna ya wulada in na an taara monsieur le maire fo o y'an bisimila ka ɲa alhamdulillah ka se nin waati ma ani an ka dugu ɲɛmɔgɔw an bɛ nin kɛnɛ in kan olu de ye an bisimila n'o ye dugutigi ye bɛ minnu bolo dugutigi ye an bisimila jamanatigi tɔgɔ la maire tɔgɔ la silamɛw tɔgɔ la alhamdulillah a bɔra ka kumakan min fɔ bɛɛ tɔgɔ la bɛɛ y'a mɛn bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ nka an bɛ o de fɔ an se yan an ye min mɛn o de tun ye an kabakoya dɔɔnin ni jamanatigi bɛɛ kalifalen bɛ min na ko Kulubali an taara monsieur le maire min fana y'an bisimila n'o ye premier adjoint au maire ko Kulubali a ko maire principal fana Kulubali ani an ba min fana y'an kunbɛn n'a ko 4e adjoint au maire ko Kulubali o y'a bɛɛ jate nka an y'a dɔn Kulubalilaka minnu don o hakili ka ɲi sabu u y'u ka kuma bɛɛ di u ka patron ma Konate o kana kuma u bɛɛ tɔgɔ la sisan ni o ye dugutigi ye depuis o ma kɛ Kulubali ye an ko ha an ɲɛna alhamdulillah bi an nisɔndiyalen bi yan ala ye ne de ye diinɛ baara ye bɛnkɛ dugu kɔnɔ a b'a fɔ dugu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan yan nin kɛnɛ ɲɔgɔnna man ca ka fɔ bɛɛ k'i ka baara bila ka nin kɛnɛ matarafa a bere kuma jumɛn mɔgɔw bɛ yan kuma jayana bɛɛ nana lamɛnni de kama n'o ye an ka dɔ ta ala ko la ka lamɛnni kɛ nka kuranw ani groupe min nana kuran tigɛlen a fɛnw ma sɔn fo kana se minuit ma minuit passé de anw yɛrɛ filɛ ka kuma daminɛ nka bɛɛ sigilen bɛ yan mafa kɔnɔ nin bɛ sɔrɔ ala ko de la dugu ɲɛmɔgɔw bɛɛ o bɛ kɛnɛ kan yan a b'o cogo kelen fana na autoritéw bɛ yan ka fara
an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw kan bɛɛ sara bɛ ala bolo silamɛ ye nin de ɲɔgɔn kanu ɲɔgɔn minɛ ani bolow dilen ɲɔgɔn ma silamɛw bɛ taa ɲɛ ni min ye o ye o de ye n'o tɛ diinɛ min ni an b'a kan o diinɛ in ye ɲɛfɛ diinɛ de ye an bɔra ka o lakale aw ye kunu n ye ala ko ten ko ne de ye n ka ciden ci ni n ka kanda ye wallazi arsala rasulahu bilhuda wa dini alhaq liyuzhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun a ko ne de ye n ka ciden ci ni kanda ye ani tiɲɛ diinɛ ye liyuzhirahu ka diinɛ in ka yenge diinɛ bɛɛ kunna hali n'a ma bɛn a juguw ma ni nin ye ala ka layidu ye diinɛ min na o kɔrɔ bincogo tɛ o diinɛ na o ye ɲɛtaa diinɛ ye nka a bɛ o diinɛ baarakɛlaw de bolo n'a ta ye tiɲɛ ye sabu diinɛ in yɛrɛ de bɛ an bonya diinɛ in de bɛ an taa ɲɛfɛ nka a ɲumanya ko don a baara kɛ ko cɛɲin ko don wa o fɔlɔfɔlɔ de ye diinɛmaw yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ ye ani an ka ɲɔgɔn kanu o la an b'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo an b'an ka imamuw fo dugu in kɔnɔ yan o la k'a yira an filɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛ ɲininen de ye diinɛ in fɛ kuranɛ fɛ alakira yɛrɛ fɛ sabu f'an ka taa ta ni nin bɔra jɛ o jɛ kɔnɔ seginko bɛ yen Sheikh Abdulkadir Jilani a y'o de fɔ a ko adamaden a farikolo o bɛ ɲɛnamaya ni dumuni ni ji ye a ko mɛ adamaden dusukun bɛ ɲɛnamaya ni ala ta lamɛnni de ye dusukun joli bɛ yen ni kɛnɛma b'o la nka dusukun salen don o de ka ca dusukun bɛ ɲɛnamaya ni ala ko de ye ni ala ta lamɛnni ye n'o waleyali ye nka farikolo ka ɲɛnamaya sirilen don dumuni na o la adamaden kan ka sama min nɔfɛ o de ye dusukun ɲɛnamayali ye ni dusukun ɲɛnamayara a bɛɛ bɛ ɲɛ ye a bɛɛ bɛ ɲɛ ye an y'o de fɔ n ko kuranɛ yɛrɛ ye o de fɔ sabu kuranɛ ko ten ko walitakun minkum umma yad'una ila alkhayri ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun kuranɛ ko a ka kan a kan ka kɛ ten a tɛ taa o de kɔ ko mɔgɔw jamakulu fo maa ka sɔrɔ olu la minnu ka wele bɛ da ilal khayri kuma bɛ yan de ilal khayri ka taa hɛrɛ ko ma mɔgɔw bɛ balo di lafiya la minnu ka wele bɛ da ka ɲɛsin o ma minnu ka wele bɛ da sigiɲɔgɔnya bɛ jadi yad'una ilal khayri u ka wele bɛ da ka taa hɛrɛ kow de ma hɛrɛ bɛ ko bɛ gulo mun na ya'muruna bil ma'ruf a ye ɲuman kɛ i balima dɛmɛ i sigiɲɔgɔn dɛmɛ bɔ a ka tɔɔrɔ kalama i k'i se k'a la ya'muruna bil ma'ruf fɛn bɛɛ bɛ n de kɔnɔ ka ɲɔgɔn bila ɲuman na a ye ɲuman kɛ hadamadenya balo a bɛ siri nin fɛn fila de la ɲɔgɔn fɛ a ye ɲuman kɛ ɲɔgɔn ye n'o kɛra a bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ nka a ti dafa fo filanan ka fara a kan wa yanhawna 'anil munkar a ye ɲɔgɔn bali juguman na kuma dɔ la n'i ma juguman to i bɛ ɲuman min kɛ ne ye n tɛ se k'a wale ɲuman dɔn sabu kuma dɔ la ne ka tɔɔrɔ bɛ se ne ma kuma dɔ la n t'i ka ɲuman yɛrɛ jate fo nin fɛn fila de ka taa ni ɲɔgɔn ye wa yanhawna 'anil munkar a bɛ ɲɔgɔn bali juguman na o kɔrɔ alakiramandenw an taacogo min bɛ an na o ye nin de ye o de la dugu in kɔnɔ yan k'a ye bɛɛ ka bɔ bi an ka dugu ɲɛmɔgɔ an baw ka sigi ka nin waati in sɔrɔ a dɔnna nafa min bɛ a la walahi
ni sigi ninnu de nafa ka bon adamaden ka sigi bɛɛ ye wulibali dɔ dɛ sigi min bɛ kɛ ala kama o de ka bon ka tɛmɛ sigi min bɛ kɛ a tɔ kama ye ni ko maaya ka ban maaya tɛ dafa kɔnɔ adamaden bɛ se ka sira jɛ nka ala ko a ɲuman o de ye bilasirala ye nka kuma dɔ la sigiw b'o kɔnɔ sigi caman fana bɛ kɛ setanɛ ko la kun foyi t'a la ko diɲɛ ko setanɛ ko o la adamaden kan k'a yɛrɛ ɲini waati dɔ bɛ yen bi kɔfɛ nin balo ninnu bɛ ban waati kow don sanga don dɛ yali o banni cɛ jija ko dɔ na faamutigi o k'a sɔrɔ labɛn dɔ kɛlen dɔ ka bila i yɛrɛ ɲɛ o de b'a nafa o de b'a nafa wa ala ko de bɛ jɔn nafa diɲɛ na yan ani lahara jawulibali dɛ fɛn min b'i nafa diɲɛ na yan adamaden i taa cogo o ye daba ye min fɔ ala ye sabu a tɛ se ka dɔn k'ale ta bɔ ale ye adamaden da b'a ta cogoya dɔn o la an bɛ bolo di lafiya la ala ye min d'a ka kiraw ma ka di ne ni aw ma o dɔrɔn de ye kisi sira ye ɲɛnamaya balo la o la Sayyid Sharif Usman Madani Haidara a ko silamɛya nin diinɛ in k'a kun ye diɲɛ de ye ka balo sɔrɔ hɛrɛ la ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka taa tɔnɔ ta lahara ala bolo nin welebali ye dɛ hakimu ko ten ko maa o maa ka diinɛ minɛli ma a nafa ka maa wɛrɛ nafa nɔfɛ diɲɛ na yan k'o ka diinɛ t'a nafa lahara e ka diinɛ ma foyi ɲɛ i yɛrɛ kisi sɔrɔ la ka se i yɛrɛ ma ani ka bɔ i la ka maa wɛrɛ sɔrɔ fo e ka diinɛ minɛli kɛra juguya ye i ɲɔgɔnnaw kɛlɛli ye bini i ɲɔgɔnnaw kan ko maa o maa ka diinɛ minɛ bolo kɛra o ye diɲɛ na yan k'o ka diinɛ t'a nafa lahara silamɛya ye ɲɔgɔn kanu de ye tuma dɔ la i b'i yɛrɛ ye a tiɲɛ kan dɔ bɛ yen o ma tiɲɛ faamu mɛ i ti ban o la k'o juguya i b'a hinɛ de minɛ ne welebali dɛ ne bolo i ta ye tiɲɛ ye ne min bɛ nkalon ka e bolo i ka baara kan ka kɛ di o kan ka kɛ ne kɛlɛli ye bilen n'i ye ne kɛlɛ o kɔrɔ i ti fɛ ne k'a faamu nka i kan ka hinɛ de minɛ ko karisa m'a faamu ne bɛ se ka nɛgɛ don a la di ne bɛ se k'a lafaamuya cogo di o bɛ diyagoya e kan nka o tɛ taa fiyewu fo sabali silamɛ ɲuman bɛ taa ten de o de la ka yira ne na aw la a k'an cɛsiri fɛn dɔw bɛ yen hadamaden kan k'o de kɔlɔsi a yɛrɛ la wasɔn ka sabati o de la hakimu ko ten ko arba'atun man harabahunna wa khalafahunna faza wa naja a ko fɛn naani bɛ yen fɛn naani nka fɛn naani faranga b'a la ni a ka o bilasirali ye a b'a se 5 ma ko fɛn 5 nka nin laseli fana na a bɛ fɛn naani fɔ nka ne b'a 5 bɛɛ fɔ a ye su in na a fɛn 5 ko ni hadamaden min sera k'o kɛlɛ ka s'a la ko e kisira diɲɛ na e kisira lahara mɔgɔ minnu ye nin yɔrɔ sɔrɔlaw ye ko i kɛra o ye a fɔlɔ ye jumɛn ye ne kitabutigi b'a f'i ye a ko nafsuk i ni k'i ni kɛlɛ ka s'a la o de la kodɔnna dɔ b'a fɔ a ka kumakan na ko ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ dɔn dɔrɔn k'a b'a ka ala dɔn n'i y'i yɛrɛ dɔn dɔrɔn k'i bɛ ala dɔn man arafa nafsahu arafa rabbah n'i y'i yɛrɛ dɔn dɔrɔn i bɛ ka ala dɔn o gulonlen don ɲɔgɔn na sabu hadamaden mana yɛrɛ dɔn danganiya dɔnni na i b'a dɔn makɛ ten maaya ti ten kodɔnna bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ fɛn ti k'a yɛrɛ ma fɛn ti k'a yɛrɛ ma dɛ n'i ye fɛn min ye fɛn dɔ y'a bila ye o ye mun ye n'i ye hakili dɛsɛra yɔrɔ min o tɔ sigi ala ma sabu hadamaden faamu ye hakɛ de ye tuma dɔ la i ti se ka se hakɛ dɔw ma faamu na faamu bɛ dɛsɛ yɔrɔ min hakili bɛ dɛsɛ yɔrɔ min o sigi ala ma
kuma dɔ la dɔw ma da ala ko yɛrɛ la i n'a fɔ ne ni e dara la cogo min n'o ye diinɛ faamu ye nka o y'a dɔn ko se wɛrɛ bɛ yen nin se ninnu kɔfɛ nka olu dan tɛ ala ko yɛrɛ la diinɛmaw tɛ ni ala ye min garisɛgɛ diinɛmaya la i kan k'a dɔn ko fanga dɔ bɛ yen ko se dɔ bɛ yen n'o ye ala ye o la n'i yɛrɛ dɔn k'a fɔ mana tɛ danbaa bɛ na i ka ala bɛ jɔ i ɲɛ kɔrɔ o de la ko mɔgɔ min mana se k'a ni kɛnɛ wa o de ye nɔgɔma ye an bɛɛ bolo maa wɛrɛ bilali sira hali i den a bilali sira gɛlɛya b'o la ka tɛmɛ e yɛrɛ kun kan i den bilali sira o la tuma dɔ la i bɛ se ka s'a la k'a bila k'i sago bɛɛ kɛ nka o tɛ n'a bɛ ɲɔgɔn kan ye wa ni an ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na waati min dun a b'a yɛrɛ bolo nka hadamaden tɛ tunu a yɛrɛ kun na i ni yɛrɛ don o de ye hadamaden ye ka o bila ɲuman sira kan o de kan ka nɔgɔya i bolo nka ka sɔrɔ o de gɛlɛyara an bolo baara dɔ dɛ kana k'i yɛrɛ ma jugu ye a to bɛɛ k'i juguya nka kana sɔn ka kɛ i yɛrɛ ma jugu ye nin wulibali ye dɛ juguw b'a nɔfɛ jugu se ye mun ye balo in na o de ye ka a dan ye k'a ni bɔ ye walima k'i don kaso la walima ka tɔɔrɔ da i kan jugu dan ye o de ye nka diɲɛ na yan karisa a malolen filɛ o ye i yɛrɛ ye walinabolo fila bolo walimuso fila bolo o ye i yɛrɛ ye o ye i yɛrɛ ye wa min ka jugu o bɛɛ ɲɛ kɔfɛ lahara a korontotɔ filɛ ka taa jahanama kɔnɔ maa tɛ taa ni maa ye koyi ayi jugu si ka juguya t'i se jahanama kɔnɔna ma e yɛrɛ o la kuranɛ ko ten ko jahanama kɔnɔdenw jɔlen fa atarafu bizanbihim tasrikan li ashabi sa'ir k'u bɛna diɲɛ n'a ye u bɛna etirafu kɛ maa si tɛ don jahanama kɔnɔ f'a k'a fɔ ala la ne n'a ka kan a fɔra n ye koyi an bilala sira ma sɔn de ye hasidiya o de ye ne s'a kɔnɔ wa ala b'a dɔn n ye dɔ hasidiya ka n ka ɲɛnamaya bɛɛ ɲɛsin olu ma k'u juguya n t'i fɛ k'u mankutu ɲuman mɛn balo bɛ kɛ tan de n t'i fɛ k'u mankutu ɲuman mɛn ko ne ka ɲɛnamaya kɛra ten wa a dɔn ne ni e fɛ bilasirali min bɛ yen ka di an ma n'i ka ɲɛnamaya sirila o kan ka dɔ juguya i kan ka jɔ i yɛrɛ la billahi al-aliyyil azim k'e ka ɲɛnamaya siri ko i bɛ dɔ de hasidiya i kan ka jɔ i yɛrɛ la ala min y'i bila o ɲɛfɛ de ala y'i bila maa o maa ɲɛ i t'i jɔ ko hasidiya bilen a y'a janto nin na o la mɔgɔ bɛ ɲɛfɛla de ɲini kana sama kɔfɛla nɔfɛ kɔfɛla o de ye fɛn ye kuma o kuma maa min jɔlen don ka hadamaden wɛrɛ juguya o la kana sɔn o ma i jija bɛɛ ka ɲuman ka bɔ yɔrɔ kana jɔ ko mɔgɔw ka juguman kan o tɛ maabaya kofɔ maa si la o de la an k'an janto nin yɔrɔ ninnu na hadamaden kan ka fɛn min kɔlɔsi kosɛbɛ o y'a yɛrɛ kun ye ni hadamaden y'a yɛrɛ kun kɔlɔsi a ka ca la i ka sira o b'i ye o de la kuranɛ ko ten ko ni mɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ i bɛna se o de ma ka siran ala ɲɛ ala ɲɛ siranɲɛ o bɛ fɔlɔ adamaden yɛrɛ la ni ye gurupu saba ye kuranɛ kɔnɔ ni ye gurupu saba ye gurupu fɔlɔ ye jumɛn ye ko ni minnu ni o bɛn'u yɛrɛ jalaki nafsul lawama ni minnu bɛn'u yɛrɛ jalaki niw ani ni minnu ni olu kɛra k'u yɛrɛ bila juguman na ye la amarat bisu'a ni minnu n'olu masirila ni juguman ye o kɔnɔ ani nafsul mutma'inna ani ni minnu ma fakoyalen to ni saba ni de ye kuranɛ bilasirali kɛ ni minnu na nafsul lawama yɛrɛ jalaki niw o bɛ se ka ye gurupu fila la kuma dɔ la
yɛrɛ ye silamɛ ye i bɛ ɲuman dɔw kɛ nka kundala ka surun i b'i yɛrɛ jalaki munna ma dɔ fara a kan walima ɲumankɛla tɛ i n'i yɛrɛ jalaki munna ma kɛ ɲumankɛla ye nafsul lawama a dɔ bɛ se ka taa fara gurupu fɔlɔ kan ni o ye minnu b'u yɛrɛ ni minnu bɛ juguman de ta ka baara kɛ n'a ye walima nafsul lawama a ka taa fara gurupu laban kan n'o ye nafsul mutma'inna ni mɔgɔw de bɛ yen o la e kan k'i jija n'i ka yɔrɔ jumɛn ko ni minnu zɔnna ka ko to Ala ta la o de la kuranɛ yɛrɛ bɛ kuma olu de kan ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan maradiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati ni minnu zɔnna ka ko to ne Ala ta la ni minnu zɔnna ne Ala ko u ka min kɛ u y'o kɛ n ko ka min to yen u y'a to yen olu de wele ko nafsul mutma'inna olu bɔyɔrɔ Ala bɛ kuma a ka jɔnw bɛɛ ye ne kanu ye ni nege ye ko irji'i segin ma ma radiyatan i jɛnɛ i ma jɛnɛ ka bɔ i ma maradiyatan i yɛrɛ jɛnɛ ka bɔ i ka Ala ma ni ka sɔrɔ ta ye fadkhuli fi ibadi fara ne Ala ka jɔnw kan o jɔnw ye min al anbiya'i wal rusuli wal awliya'i was salihin wa shuhada fara u kan ni zalimanw kan ne Ala ka jɔnw kan ni farala ye ka taa se kiiri tigɛ dɔw ma kiiriw bɛɛ tigɛlen wadkhuli jannati don ka aljina kɔnɔ ne de bɛ yen nka adamaden de bɛ se ka nin k'a yɛrɛ ye juguman n y'o de fɔ maa de b'a k'i yɛrɛ la wa ɲuman in fana ɲini Ala cɛ e de bɛ o kɛ i yɛrɛ ye tɔw ye diɲɛ ko ye a ye n dɛmɛ a la o caman ye diɲɛ ta ye nka i ni Ala cɛ o ye i yɛrɛ ye a ɲuman n'a juguman o de la n ka laseliw senfɛ n bɛ to ka jɔni ka kuma caman Hasan al-Basri a ka nin yɔrɔ in kan tuma min na u y'a ye jogoba minnu b'a la a y'a sɔrɔ di o lakalen la a ye kumakan 4 fɔ n mago bɛ kelen in de la yan a ko alimtu anna amali la yakun bihi ghayri liza ishtahadtu fihi a ko ne y'a dɔn ne ka baara ne kan ka min kɛ ni Ala cɛla n ka cɛsiri n ka jija n ka ɲuman kɛ ani n ka yɛrɛ minɛ juguman na ne y'a dɔn maa si tɛ se k'o kɛ n bilasira o ye ne kelen ka kɛta de ye ko ale kelen k'a dɔn maa tɛ se k'a n'a ka Ala cɛ baara kɛ n'a yɛrɛ tɛ k'ale y'a cɛsiri o la sabu mɔgɔw bila Ala o k'a kɛ o na dɔ bɔ i sen na nka maa t'i fara i kan min na i yɛrɛ k'i cɛsiri o la Ala ko baara de bɛ ten ko ale y'a dɔn a ka baara ye a yɛrɛ ye o la ale y'i cɛsiri o kɛli la seli ka nafa sɔrɔ aw ka seli dɔ kɛ n ye la e de b'o kɛ o la ka yɛrɛ ni aw la min bɛ an bolo o de ye jija ani cɛsiri ye ne suratu Yusuf lajɛ ni yɔrɔ la a ko cogo di ko ne tɛ ka barili kɛ n yɛrɛ kun na sabu ka d'a kan ni ko ni bi ni tigi yamaru ni juguman ye ma abri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu ne tiɲɛ k'a fɔ n yɛrɛ jɛya n yɛrɛ kun na o tɛ koyi la ni bi ni tigi bila juguman de la kuma caman illa ma rahima rabbi fo ne ma hinɛna maa min na inna rabbi ghafurun rahim k'a dɔn ne ma yafa masa dɔ hinɛ masa dɔ nin kumakan minnu bɛ kɛ ka nin aya ninnu laban kodɔn kumaw de don kodɔn kumaw don dɛ o kɔrɔ kelen wɔɔrɔ minnu bɛ yen adamadenya ti dafa nka Ala ye yafa masa ye yafa kɛn bɛ k'i kunbɛn jɔnw ni sɛgɛnna rahim yafa kɔfɛ min bɛ yen o ye hinɛ de ye
nga mawo mama ala ka yafa sɔrɔ ite ala ka hinɛ sɔrɔ o la nata jumɛn na o de ye ala yafa deli ye hinɛ bɛ sɔrɔ o de kɔfɛ o de la ala ko sare'u ila maghfiratin min rabbikum a y'a teliya a y'a lama ka mun ɲɛɲini o de ye ala yafa ye balimakɛ e yɛrɛ k'i miiri i ye fɛn minnu kɛ gundo la i ni ala cɛla ni ala b'a kalama ɲuman ni juguman ne kan'a dɔn nka i yɛrɛ kun b'i yɛrɛ dɔn i ye min kɛ i ye min kɛ ala ko a y'a teliya ka taa ne ka ala yafa ɲini ma ne ka yafa n ka jɔn ma a y'o ɲini tɛ sɔrɔ ni foyi ye fo nimisa kelen wɔrɔ la ko ala n y'a to yen n bɔra a la kuranɛ ko cogo di ko ni yafa sɔrɔla jumɛn bɛ tugu a la ani niyɔrɔ o ye jumɛn ye o de ye alijinɛ ye min fɛn bi n'a fɔ anw ka diɲɛ kabakolo n'a dugukolo ye bɔɲɔgɔnko u'iddat lilmuttaqin nka minnu b'a sɔrɔ ala ɲɛsiranɲɛbaw don ala yafa sɔrɔlen ka kɛ alama ye olu de wele ko ala ɲɛsiranɲɛbaw minnu ka baara bɛ kɛ ala kama sa u ka kɛta la ɲuman na u b'a kɛ ala kama tɔgɔ tɛ kɛ k'a ɲini u ka tota la u b'a to ala kama a tɛ kɛ ni yɛrɛ yɛrɛ ye a y'a janto n na ne de ye fɔlɔ ye ma adamaden ni i ni ka se nin na filanan ye jumɛn ye ko adamaden kan ka min gɛlɛ ka bɔ a yɛrɛ kun na i ni bilalen sira kan ka se ni kun na k'o ye jumɛn ye hawa ani shahawat nege ani nidugo i yɛrɛ dɔnnen kɔfɛ ko ala ye ne dan kan ka to a kɔfɛ jumɛn gɛlɛ o ye i nege ani nidugo a y'a janto nin yɔrɔ in na dɛ wallahi maa o maa ma s'a nege la maa o maa ma s'a nege la i tɛ se ka ala ye wulibali don sabu ala bilalen de don o de la hadamadenw ye kategori de ye Seydina Ali ka bilasirali dɔ bɛ nin kumakan in na ko adamaden danna ala fɛ k'a fusamantiya mɛlɛkɛw danna ala fɛ k'o fusamantiya ani baganw olu danna ala fɛ a ko mɛ mɛlɛkɛw danna ala fɛ ka hakili kɛ u la nka ala ma nege kɛ olu la u bɛ ala bato u ka fɛn bɛɛ ɲɛsinnen don ala ko ma ni kuranɛ yɛrɛ ko ten ko mɛlɛkɛw ye fɛn ye gilazun shidadun u ka gɛlɛ la ya'asuna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun suratu tahrim ala ko mɛlɛkɛw u danale ala fɛ la ya'asuna allaha u tɛ ala sɔsɔ foyi la ma amarahum ni ala ko a ye nin kɛ k'u tɛ ala sɔsɔ foyi la wa yaf'aluna u bɛ kɛta de kɛ ma fɛnɛ yu'maruna u bilala min na n'ala k'u k'a kɛta dɔrɔn o de kɛtɔ don ko olu danna ala fɛ ten o de la Seydina Ali a bɛna bilasiraliba dɔ kɛ yan ko dɔnna kan ka faamu sɔrɔ nin kɔnɔ a ko nege tɛ olu la nka adamaden danna ni fɛn min ye o ye hakili ye ani nege a ko nka baganw fana danna ala fɛ ko a ma hakili kɛ olu la nka a ye nege kɛ olu la nka anw y'a fila fara ɲɔgɔn kan a ko adamaden y'i filɛ cɛmancɛ la n'i bɛ fɛ ka tɛmɛ mɛlɛkɛw kan ko i jija i nege kɛlɛ se o la nege bin a dira e min ma ala bɛ k'i lajɛ de ye ka tajiriba kɛ yala i bɛna sɔn k'a to ala ta la wa mɛlɛkɛw ka dancogo fɔra i ye a n'olu ka kɛcogo nege tɛ olu la hakili b'u la nka hakili dira e min ma ko i jija i ka hakili ka se i ka nege la ko n'o kɛra k'i bɛ bila mɛlɛkɛw ye a ko nka filanan bɛ yen baganw ni nege don hakili tɛ olu la ko nka ne fana nege sera i hakili la ko i bɛ bila baganw dugu
wallahi minnu nga bo melekew ya ala ka jondo de do danfew nga kombo melekew ka daraja même mu ya suma sabu yu ka fe bedi alama lege mi na bula ala ya hakli min duma hakli siran nigela wal muso o soro la fe nga ala ye hakli min dama ka fo jɛnɛya ye haramu ye a ka hakli sira nege la ye jɛnɛya to ye wallanfolo a y'a se sɔrɔ nga ala ye hakli min dama ka wallanfolo détournel kɛ haramu ye a ye nafolo nege to a la ka ja kɔ ko ninnu bɛ tan de ni hakli sera i nege la ko e bi bila daraja la min bi mɛlɛkɛw sanfɛ nga ni nege fana sera i ka hakili la baganw hakili t'olu fɛ olu bɛ sama o nege nɔfɛ ni min fanga ka bon o de bɛ dumuni kɛ a b'o cogo kelen na ka tɔ bɛɛ kɛlɛ nka maaya ka bɔ baganya kɔnɔ diinɛ bilasirako ɲuman de nana ni o ye ko maa min fɛnɛ ni o nege sera hakili la ka kɛ jɛnɛya kɛlɛ ka kɛ namaratɔ ye ka kɛ janfanji ye nka hakili ɲuman ma se k'a bilasira k'a bɔ o la ko baganw bɛ fusaya n'a ye n'ala ko ten k'ale ye adamaden da fi ahsan taqwim summa radadnahu asfala safilin ila allazina amanu wa amilu as-salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Ne Qur'an ka kuma ye a ko ale ye adamaden dancogo cɛɲi na nka cɛɲi in gulon bɛ mun na k'ale ye faamu di a ma ɲɛda cɛɲa dama tɛ dɛ la hakili ahsan taqwim nka hakili ɲuman min dira a ma ko a ye adamaden dɔw a y'olu segi walima a ye adamaden bɛɛ segi dani cɛɲi min dira a ma n'o ye hakili ni kodɔn ye nka danfɛn tɔw bɛɛ bilala ni sanjɛ hakili tɛ minnu na k'olu fusayara n'a ye ko fo n'a kɛra jɔnniw ye ila allazina amanu fo minnu limarara ka da ala la wa amilu as-salihati ka kɛ ɲumankɛlaw ye nka maa o maa ma kɛ ɲumankɛla ye ala ko ale y'i dɔgɔya danfɛn bɛɛ duguma asfala safilin wa amilu salihati ko a ka kɛ ɲumankɛla ye ko in bɛɛ bɛ nin nɔfɛ an ka kɛ ɲumankɛla ye ko in bɛ ɲuman nɔfɛ dɛ hali diɲɛ bonya n'a kɔrɔta ala ko bɔlen kɔ a la a bɛ ɲumankɛlaw de bolo ɲɛ wulibali dɛ hali n'i ye ala ko bɔ a la pewu ɲumankɛlaw de b'u sago sɔrɔ nin diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ kuranɛ yɛrɛ ko ten de kuranɛ yɛrɛ ko ten hali n'i ye ala boyi k'a fɔ an ka diɲɛ yɛrɛ ɲini ɲumankɛlaw de ye diɲɛ sɔrɔlaw ye ɲumankɛlaw o la ni ɲuman bɔra mɔgɔ min ka ko la a bila i kun na a bɛɛ lajɛlen tiɲɛna mɔgɔ caman b'u ka tafsiriw kɛ o de la n y'a sɔrɔ karamɔgɔba dɔ n'o ye Sheikh Nabilesi a ka kumakan dɔ la ko ala bɛ sɔn k'a ka dɛmɛ bolo don kafiri jamakuluw fɛ n'u ye tɔɲɔli kɛlɛ ka b'u yɛrɛ kun na mɔgɔw tɔɲɔli dan sagoli mɔgɔw kan nka kafiriw don ma da ala yɛrɛ la ko nka ala bɛ sɔn k'a ka dɛmɛ diɲɛ dɛmɛ bolo don o la n'o ye u ka balo hɛrɛ la u sagola ye ko nka ko ala b'a ka diɲɛ hɛrɛ a b'o tigɛ maa bɛɛ la maa minnu ni olu ko an ye silamɛw ye koyi mɛ tɔɲɔ carilen don ni ɲɔgɔn cɛ ko ala ka dɛmɛ tina ye fiyewu fantan jamanaw dɛsɛbaatɔ nka misiri kɛ cɛ ye n'o sago si tɛ sɔrɔ nka minnu banna ala la i bɛ taa sɔrɔ ala yɛrɛ ka hɛrɛ bɛ yen ka sɔrɔ u ko ala yɛrɛ tɛ yen nka a ka hɛrɛ bɛ yen k'o bɛ sɔrɔ ni mun ye ka tɔɲɔ kɛlɛ ka bɔ i fɛ yen o de la kuranɛ ayɛjɛ dɔ bɛ yen n'i y'o kala i b'o o faamu sɔrɔ kɔnɔ ala ko cogo di ko walakad katabna fi zaburi min ba'di zikri anna al-arda yarisuha ibadiya as-salihun dɔw ko ten ko dugukolo tiɲɛ bɛ taa ɲumankɛlaw bolo u b'a bɛɛ gulo silamɛw la
ngadiya ketiba je koy iba je pew ngala ko ale tilala de wala kad katabna na ala ya asmendiya ka fardaya ka sebeka ba fi zaburi seben vengoro bela kiraw bebul lahul mahfuz walaka ka fo cogodi min ba'd zikri laseni kofe hakli jigi ta kofe ko kamuvoye ko annal arda ka fo dugukolo ne ala ka dugukolo ni jena tigay yarisu ha minum ba tigi yasro ko e jonu as-salihuna minu yu take nyumange Allahu akbar abani ala ko te folo de nyuma ko a cemi soro ne oye o ne nyin ngale ke be ko dugukolo marabi jono mulo almamu do wa ha almamu te de minu ngo ala ti bi je marabe olu de bo umadda ala kola umadda la harakola na je marabu wolo o de la kala min bi sura kono mawo maida la diriyala mawo maida tonyo kelelila o bi blenye jela tike sikila la haray do rede akala sigan na de ay ni blo kono ko sebe nga ere ne ba do jamana minu na fara ko bi nyefe ani an ga jamana nunu hali kiri tige cogo te kelen yo kono fanga be minu na an ga jamana nunu nga olu de tay che juge bi corrompi olu de fe ko sago ke na tigere ni fama che ka furo no fe isembora e ka du ko no fe isembora la fanga be mina e de bi sebuli beka oh madamo bi yoro yoro jena tige nyeta ere ti soro aya jandonna angana ken ni dungo bara kelawi fe min bi adama de bali ola o de ka communiquer ala yere la o de la nunu dirama seli bato nunu adirama o de la kanga communiquer ala la o de bi nege kele ka bo jona ka surunya ala la wati be sel farda duru mi be amulo o de la ngol la sel nunu na ma chama amitani nga sigi selika wo selite la seli min de birika wuli min b'an bolo o de tɛ nka ni seli sɛbɛ sɔrɔla i bɛ o sɔrɔ selila jogo de la walahi maa o maa bi seli a tɛ kɛ jɛnɛyakɛla ye walahi maa o maa bi seli a tɛ kɛ sonyɛlikɛla ye a tɛ kɛ namaratɔ ye a tɛ kɛ janfanji ye a tɛ kɛ juge ye min bɛ kiiri jugu tigɛ maa o maa bi seli nka n b'a fɔ maa min bɛ birika wuli dɛ min bɛ seli قلنا القرآن كتير فخلف خلف أضعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا بلغ القرآن بكلا سلك على كلام كافوين كدو تمنا كيلو تشيلي كوفي كانوا ما كو بلاسرا nga mandodo temena ko unyinana ويسلي يبebe ado as-salata ويسلي يبebe ma chama min din no fe sel le bambolo ne femba ide seli kabo ayere kodo nga ame misiri kono ambe birledo ko tede seli sebe na sabatira suratul ankabut ala ta yere soso nele ene ba yere janfa Qur'ana ko cogodi nyesel dima Muhammad wa akimi salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un wa nyesel di se ko jumena selbi sella fatani selbi sella bali من الفحشاء كبول جو كلمة والمنكر عن فمن غنيدو ولا ذكر الله نعلى كسمالي أكبر محمد ودكبو والله يعلم نعلم بالدنيا لك ما تصنعون أكاكتولا كبري يامبلا لسرع على فهم سلك كونتيرا عما oda lay ba faamu ya ko ja seli tugunyonya ya ala dela muna kambali juguma bela me mami mbirla ka wuli ka so amatu ala la sellawa
o de la fo seli kun ka dɔn ala ye ne fɔ ko dɔw tɛmɛna seli yɛbɛbɛra o bolo ka yɛbɛbɛ a ma kɛ waatiw la i n'a fɔ caman b'a fɔ cogo min o ye seli bila kɔfɛ a tɛ kɛ waati la o ye tiɲɛ o b'a la ani jɔnniw minnu fɛnɛ selila nka u ma seli kun kɛ wala ala ko tɛ waylun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun waylu janabe bɛ selilaw ye minnu ɲinɛna u ka seli kɔ u ka seli kun seli nafa ye mun ye seli kun ye mun ye o ɲinɛna a kɔ u ma ɲɛsin a ma seli ye fɛnba de ye n'a kɛcogo dɔn na o de la n'i ye seli ɲuman kɛ e bɛ bɔ i ka nɛgɛ la ala ko k'u kɛlen ka seli yɛbɛbɛ k'u tugura mun kɔ o de ye shahawati u ni dungɔ seli ma bonya u bolo o de la u ye salam bila dɔrɔn u taara walimuso nɔfɛ o ma seli kun n'a nafa dɔn o de kɛra o kɛra faama tɔɲɔlikɛlaw ye seli kun ma dɔw fɛ o de la o kɛra juge kiiri jugutigɛlaw ye minnu ɲinɛna u ka seli kɔ ni y'olu de ye sahun o ɲinɛna seli kɔ o ma dɔn a kun ma sabati u la n'o tɛ ni ala ko seli bɛ e jogo ɲɛ nka seli ma e jogo ɲɛ depuis yen e tɛ ka seli i birilen don tɔw fɛ nka i ma seli wulibali don fo seli ka yɛlɛma don seli la jogo de la o de la ala ko seli dɔgɔyara u bolo wa tuguraw nɛgɛw kɔ ko nka a mɛn o mɛn yalqawna ghayya k'u bɛna don jahanama ghayyo kɔnɔ nin ye diɲɛ de ye nka don dɔ la réseau ninnu bɛ ba segin bɛ kɛ ala ma maa o maa ma se jogo la min y'a sara ye jahanama don an kan ka se an yɛrɛ kun na ni o de ye an nege k'o de kɛlɛ nka o tɛ sɔrɔ fiyewu f'an ka tugu setigi ala la o la ala ye a fɔ a ka kumakan na ko وأما من خف مقام ربه فأما من خف مقام ربه خاف مقام ربه ونحى نفسه عن الهوى فإن الجنة هي المأوى بلغ القرآن كما يقول ومامي نصرنا مجرون خاف مقام ربه أما كدنويه akwa kana damino sako amadama wanaha aye ani bali anil hawa nitwala naha nafsa anil hawa ayani ni kala kabwa nitwala fa innal jannata kuni be aljanna atigu minu nganga do akono no placido ko oyoti ude yal ma'wa aya jadonna na mago be ala la aya nyiri na mago be aljina aya nyiri hala mangere ay asirlente ka kasetigi asirlente ka kana wonatigi ko sinni ne ka kuto ala taala wa kuto ala taala annafai ere afuit sa alama ayato iyere yake ayake iyere no tebi munga ala ya ka bisama o ayato e ka kembe munjia alaye fui okoro abe ere de na fasorola wakatoro buika jena ya abe gulombe nindela angana tugo anni dugo ko mawma ni tugo re ni dugo ko abi ibali ala kasra nyuma minalima wala tattabi'ul hawa fayudilluka an sabilillah akana tugo anni dugo ko na tugura ni dungoko abi ifili abi bo ala kasra nyumaka o de la hada madde bi tugo mingo o de blasrali imma yi blasra chugumi ko juma esra nyuma bi soro ko fe aya jandonna aya jandonna wallahi ma ni tugura ni dungoko itisra soro wala kote angana tuwani dungoko fayidillaka an sabilillah abi anvili kabo Allah ta'ala kasra nyuma minalika ni idum bora sra nyuma ka ibi blajmen ka ude shaytan kasra
nene min bi jakuyanga fe folo keleli o ya nyire kuwe ani dungo annege o keleli keleta sabana jume shaytanak o de ka shaytane wallahi hadama de ba yere fili nga shaytane o fana bi yi koroki fili Allahu akbar shaytane fora jume ni ala yere bo lakale anye no ye ambebe mi ye iblis la'natullahi alayhi Allahu akbar ko shaytane min bi fili ka basra jumama wala ala ko ta'lam ahad ilaykum ya bani adam wallahi alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin Allahu akbar abni koroma de nama laydu sabe mina aw wolwa kabri adama no e afai ka kuma fe ka blasra ko akana tugo shaytane ko Allahu akbar akana shaytane labato de innahu lakum aduwwun mubin Allahu akbar odela ala kelende kakani batwe ngani ya alabla ibi mi mina imaye qur'ana yarakote alla ta'budu ash-shaytan sabu ni ya ala toy ka ala tatoy o koray ka ibada bina ke ala jugude no shaytanay ala de kan Allah bato to kan ka ala de ko ngani ya alabla ibi jme mina ko de shaytanay ibina biri odi shaytanay de bini bo ala kasraka ka do ke ka sujudu ke fara yiriye shaytana ka blasral do ka ala batoy teti turu ala ibli adame jumena yiri kuro min ba ka sokono yi min tsega fo igla Allahu akbar kaba ko do de shaytana sira ay lay du min di ala makaba ka jowli shaytana ya sekere Allahu akbar ada wadde bi tanyina kuma mi ka fara do fara nyonga ka foko de ay remay abi min daga do akela wal makabla ka boro kono ka tanay ngawde ka ala ya bolo ibada ko shaytana sira korofoni ni walawalali nunu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ala sɔnna ma a silamɛya dunkan layidu wɔɔrɔ n'o ye bayatul islamiya ye o nana ta cɛw ani musow fɛ o baaraw kɛra cogoya mun na an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ m'a fɔ a bɛ se ka nɔfɛ n tɛ fila fara ala kan n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyali kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhammadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a dafar'o kan ala k'a n'aw laban kan k'an ka jurumu yafa ni ala kira hɔrɔma ye sallallahu muhammadu baara in bɛ kuncɛ nin cogoya in de la n'o ye bɛnkɛkaw ka wajulu ye min kɛra février kalo la san 2026 ka kɛ ni an karamɔgɔ ni an karamɔgɔ den a seyidi sherif ahmad tijan haidara ale bɛ munumunu min na koroko mara kɔnɔna na wala an bɛ ala de deli ala ka nin bɛɛ kɛ baraji ye ka kɛ basigi ye ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ma fo ka taa se farafina dugu bɛɛ lajɛlen ma nin bɛɛ sababu ɲuman ye an karamɔgɔ min a seyidi sherif usman madan haidara ala ka si ni kɛnɛya di a ma ala ka ɲɛmɛ ala ala ka an yɛrɛ kun kɛ a tuguɲɔgɔn ɲumanw ye an b'aw bila yan wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا